Attention, ah oui, là c'était une balle, hein, c'était offert pour le Sénégal. Bon principe les Sénégalais. Maintenant, il faudra ne pas perdre le milieu de terrain. Ah, il va pas, il va falloir se battre. Ils sont nombreux. Continuer à se battre. Attention. Les Sénégalais qui essayent d'élaborer avec cette nouvelle attaque. Ce sera pour le gardien Lamine Sinaba. Sinaba. Ce ballon peut-être sortir en touche. Joueur Lamine. Chercher une nouvelle. C'est de jouer cette longue touche. Pour Ousmane Cissé. Parce que sa base arrière. Hein, on voit que.
n'a fɔ aw caman b'a kalama cogo min na Mali jamana kalanw tara bi tɛnɛn don novembre kalo tile 4 fɛn min ye jateminɛw ye olu y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin ka caman sen donna ni kalanta baara ninnu na sɔɔni an bɛna an da don a la ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ aw y'a kan. Mali jamana minisiri min ka baara ɲɛsinen don sifinnakaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma ale a ka école de la citoyenneté sifinnaka ma kun filanaw kalani baaraw daminɛ sɔɔni Kajatu Bagayogo ale bɛna kunkuna ɲɛɲɛ di an ma. Ninnu de bi kunnafoni ɲɛbilaw ye dɔwɛrɛ bɛna fara minnu kan ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye a y'o bisimila Advance TV ka don kunnafoniyaw kɛnɛ kan i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ ɲɛna cogo min na fɛn min ye kalo kelen olu kɛlen kɔ ka jamana ɲɛmaaw ye kalantaw bɔ u dɔgɔkɔrɔ fɛn min ye bi tɛnɛn don novembre kalo tile 4 ye ale kalantaw kofɔlenw kɔni tara jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye denmisɛnnin ka caman ye olu sen donna ni kalanta ninnu na kalan kunfɔlɔ minnu kɛra a denmisɛnnin kofɔlenw kunna o tun bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye baaraw la Isa Sise ale ni Kɛrifa Sidibe olu ka munumunu salo kɔnɔ u ye mun sɔrɔ ka di an ma an k'o lajɛ. Kalo kelen makɔnɔni kɔfɛ kalandenw labana ka sira sɔrɔ ka segin lakɔli la u kelen k'u ka finiw don ani k'u ka lakɔlibɔrɔw don u bolo a bɛ iko dɔw nisɔndiyara o kalan tali hakilina in na biye walta ne kɔntannen don parce que an mɛnna so kojugu bon n nana n terimuso sɔrɔ yan nɔ n ye an ka mɛtiriw ye an ye ekɔliso yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ a b'a togo kɔrɔ la donc o ye ne joie quoi objectif ka 11e passer ni moyenne ɲɛnama ye ka taa terminal kɛ ni moyenne ɲɛnama ye ka bac sɔrɔ un coup la scolaire na togo ɲɛna genre on a pris un peu de retard mais a ɲɛna quoi maintenant an bɛ école là on va faire de notre mieux an bɛ yan mun kama an k'o kɛ dɔrɔn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn na kalantaw a baaraw bɛɛ lajɛlen dafalen don ni lakɔliso kɔfɔlen in na ni o ye kalabankura lakɔliso ye kalansen kɔfɔlen ye tali kɛ kɛnyɛrɛ ye baara kalanw kan i n'a fɔ a ɲɛɲinina an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ cogo min na bi tun ye kalanta ye donc comme a y'a ye cogoya min na donc ekɔlidenw nana o ye tableau d'affichage lajɛ min kan ka taa yɔrɔ min na a bɛ affichelen don a bɛ nɔrɔlen don tableau la a bɛ y'i ta ye karamɔgɔw fana nana donc leçon modèle tun b'u bolo donc bɛɛ y'i ka leçon modèle kɛ i ka classe la comme a y'a ye cogoya min na voilà donc les élèves aussi bon kalandenw fana tun bɛ en place bɛɛ tun bɛ yan donc kalan kɔni ka di fɛn ye u bɛɛ tun bɛ yan sɔgɔmada na ni kalanso in proviseur bɛ a ɲini kalandenw bɛɛ fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ka yaasa ka ekɔlita kɛ hɛrɛ la an bɛ wili si ekɔliden somɔgɔw ma an bɛ wili si kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ lajɛlen ma u ka kalan ta sɛbɛ la u kana kalan kɛ ni kulonkɛ ye u kana kalan kɛ i n'a fɔ ko hakili t'u la non kalan tɛ sɔn o ma i ka kalan kɛ yɛrɛ de don a b'i nafa hali ni o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen ɲina kalantaw sera ka kɛ a kuma la ekɔlimɛtiriw ani jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri sababuya la halisa ka tɛmɛ ni kalanta baaraw ye fɛn min ye faraɲɔgɔnkatɔn min bɛ wele association global santé solidarité Mali ale ye kalanminɛnw di ngɔmi kalanso ma ka fara foraji kan min yɛrɛ dira yen yɔrɔ kofɔlen kɛnɛyaso ma nin baara in laɲini de ye ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ala ma hinɛna kanku jani ale ma Mamadu Jalo ale bɛ walawalali kan ye a kunnafoniyaw kan gomi sigibaw u kɔntana ka kɛɲɛ ni kalanta in ye ka d'a kan association global santé solidarité Mali olu bolo fa k'a to fɛn min bɛ tali kɛ lakɔlidenminɛw fo ka taa se foraji ma k'o di nin sigida kofɔlen maaw ma an b'a lɔdɔnya k'a fɔ lakɔliden mɔgɔ bɛ se ka se minɛn o minɛn ma association kofɔlen maaw u kɔngɔfa ka taa di fufalaki gomi lakɔlisoba la walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu somɔgɔw ka sɔrɔ dɔgɔya ka se ka nin kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin u ma Ngomi ye dugukɔrɔba ye dɔnnikɛla dɔw b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ k'a ka kɔrɔ ni Bamakɔ yɔrɔ caman ye donc mais ni an nana dugu kɔnɔ kana lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ dugu kɔnɔ an y'a ye u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ yan jiko gɛlɛya bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ hali ni musow jiginna walasa ka se ka ji sɔrɔ k'u lasaniya o ye gɛlɛyaba ye an bɔra o kalama ayiwa an fana ko k'a fɔ ko an b'a welewele bila mɔgɔ ɲumanw ma pour que an ka se ka foraji dɔ sɔrɔ k'a di u ma ala barika la an sera k'o foraji de sɔrɔ an nana ka na o kurubonkari kɛ bi mais san o san école ta don fana a bi san 4 bɔ an bɛna yan
a denmisɛnnin minnu ni olu bɛ école communautaire la dɛsɛbagatɔ de bɛna o école la ka caya ka na fɛn di u ma min bɛ u la nisɔndiya min bɛ degun dɔ ta ka bɔ u somɔgɔw kan bari sabu an b'a dɔn jamana bɛ lahalaya min na bi in na gɛlɛya bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garisɛgɛ donna nin dɛmɛ in na u y'u ka nisɔndiya jira. an bɛ se k'u fo kosɛbɛ u ka baara in na an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ mais olu ka dɛmɛ ka girin ni bɛɛ de ta ye an ye fɛn fɛn sɔrɔ ɲɛni u cɛ parce que u bɛ minɛn mun d'a ma minɛn ninnu ka ca dɛ et puis saki mun don a bɛɛ équipelen de don an mago bɛ fɛn o fɛn na ekɔliden mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na a b'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ. nin baɲumankɛ waleya ninnu bɛ tali kɛ walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin kanku jannen ma n'ale tanyana février kalo tile 28 san 2024. ni association kofɔlen bɛ nin waleya ninnu na ka ca ni san 10 ye wa nin dɛmɛ ninnu bɛ se an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. nin jɛkulu kofɔlen a jɔyɔrɔ bonyara fɛn min ye baɲumankɛ wale la an ka jamana kɔnɔ. Filaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ wele Tabital Pulaku ale ka biro kura sigili baaraw kɛra sibiri don novembre kalo tile 2 Bamako CICB la. a kɛnɛ kan Mali minisiri mun ka baara ɲɛsinen don kelenya sabatili ma ni a bɛ wele Général de corps d'armée Ismaël Wage ale tun bɛ a kɛnɛ kofɔlen kan ka caman faamu a ko la an ka nin fasirin lajɛ. I n'a fɔ jaw b'a yira cogo min na Seku Mamadu Bari ale kɔni taara ka kɛ filaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu maa ɲɛma ye min bɛ wele Tabital Pulaku san 4 nata in kɔnɔna na. Sadi bɛnkan bɛ fila ni bɛɛ cɛ fila ni bɔbɔ sinankunya dɔrɔn tɛ dɛ fɛnw dɔw bɛ yen ka o ni sinankunya bi taa o ye mun ye ni an fɛ yen par exemple ni Kulubali taara an fɛ yen n'i y'a fɔ Kulubali dɔrɔn o b'a bɔ n'i y'a fɔ an fɛ yen n'i ye maraka ye dɔrɔn o b'a bɔ i bɛ se ka fɛn caman ɲɛnabɔ ni k'i ye dɔgɔnɔ ye o bɛ fɛn caman bɔ o tɛ yɔrɔ si ni Mali o tɛ siya si ni maa cɛ ni fila tɛ donc an k'an jija an ka laada kɔrɔw an k'u lawuli an ka se ka baara kɛ n'a ye ka sigi ɲɔgɔnya ja. Ka fara seereya caman kan minnu kɛra ka ɲɛsin nin ɲɛma kura kofɔlen ma Tabital Pulaku ka nin ɲɛma kɛnɛ in sigili senfɛ Mali minisiri min ka baara ɲɛsinen don kelenya sabatili ma jamana kɔnɔ Général de corps d'armée Ismaël Wage ale ye nin ɲɛma kofɔlen fo kosɛbɛ ka fara o kan a y'a yira k'a fɔ ko jamana na to wulikajɔw la ka se ka nin fara ɲɔgɔn kan kulu in kɔkɔrɔma don a ka baaraw la. Hakilina jiginna Tabital Pulaku ka nin ɲɛma kura ninnu y'a yira k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati walasa Tabital Pulaku kana kɛ filaw dɔrɔn ta ye a ka kɛ kulu ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔna na yaasa ka jamana ka ɲɛta ale ni kelenya ko fɔ. Association Solidaris ka san 10 la ɲɛnɛmayali senfɛ fɛn min ye hakili falen kɛnɛ dɔ ye a ye o bila sen kan musow ka sin ale ni wolonuguda bon olu kan ni ɲɔgɔn ye senfɛ babu min tun talen don o de ye bɛɛ lajɛlen sen ka se ka don musow ka nin bana kofɔlen ninnu olu furakɛli la ka caman faamu a kan an ka Aïssata Ba lamɛn nin fasirin kɔnɔ. San 10 cɛsiri ani wulikajɔ kalan kɛnɛya fo ka taa se dɛmɛ ani dɛmɛ hukumu kɔnɔna la Solidaris 223 ale ye fara ɲɔgɔn kan kulu ye min jɔyɔrɔ bonyara nin san 10 laban ninnu kɔnɔ dɛmɛ ani dɛmɛ la an ka jamana kɔnɔ. O la ɲɛnɛmali hukumu kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ kalo kɛrɛnkɛrɛnni mun n'o sigilen don sin na bon kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔ. U ye ɲɔgɔnnajɛba dɔ boloda walasa ka an balimamusow u kunnafoniya kɔlɔlɔ ni fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ walasa ka sin na bon k'a kunbɛn. Musow u caman bɔra ani fɛnɛ Solidaris 223 dɛmɛbagajɛkulu u nana k'u ka seereyaw kɛ k'a yira k'a fɔ ni fara ɲɔgɔn kulu in a jɔyɔrɔ bonyara fɛn min ye an balimamusow olu dɛmɛli la kɛnɛya sira kan. San 10 kɔnɔna na an ye baara caman kɛ i n'a fɔ n'an y'a ta kalanso ko ta fanfɛla fɛ kalan ta fanfɛla fɛ an ye denmisɛnnin caman dɛmɛ n'u ka kalanyɔrɔ minɛnw ye u caman kɛra kalanyɔrɔso caman bɛ an ye minnu fana dɛmɛ u ka kalanyɔrɔ minɛnw na i n'a fɔ sigilanw kalansow kɔnɔna la sɛbɛnni bɛ kɛ walanba minnu sanfɛla la olu kɔnɔna la ani minnu bɛ kalan yɛrɛ sinsin kosɛbɛ an n'olu caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛya ta fanfɛla fɛ an ni kɛnɛya mɔgɔw fana ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ bi an filɛ min na
bon kɛlɛli bana denmisɛnninw ka bana denmisɛnnin minnu nana n'u u ma se dɔɔni n'a bɛ fɔ olu ma prématuré sin na bon ani wolonugu la bon kɔrɔfɔw bolila olu kan kosɛbɛ ni lajɛ in kɔnɔna la ani fɛnɛ tasibila kɛra ka ɲɛsin maa dɔw ma maa minnu ye Solidaris 223 dɛmɛ a ka nin baara ninnu lawaleyali la. Ni bonbana so b'a sɔrɔ la an b'a fɔ o ma ko centre ka bonbana furakɛla bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kumana u ka kɛ kulu ye ka furakɛli kɛ hali an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bonbana kan o b'o bɛɛ nɔgɔya ka sababu kɛ bonbana f'an k'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ kelen t'a furakɛ. Nin tun ye Aissata Ba ka fasiri ye min bayɛlɛmana bamanankan na Mamadu Jalo fɛ faamuyaliko ɲuman k'o da a koɲɛw kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakurunbaw la cogo min na don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinen don farafina sifinnakaw ma ka tɛmɛ ni o la ɲɛnɛmayali ye Mali minisiri mun ka baara ɲɛsinen don sifinnakaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma ale a ka école de la citoyenneté ale sifinnaka ma kun filanan kalanni baaraw daminɛ juma don novembre kalo tile fɔlɔ a kɛnɛ kan fɛn min ye Mali gouvernement ma caaman ye olu tun bɛ yen nɔ anw yɛrɛ ka kunnafondila Kajatu Bagayogo ale ni Kɛrifa Sidibe olu tun bɛ yen. Kabini a nana minisiriso kunna mun ɲɛsinen no farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka ko ma ministre Abdul Kasim Ibrahim Fomba a ye laɲini kɛ ka baara belebeleba saba boloda walasa a bɛ se k'a ka laɲini ninnu sabati o baara bolodalen dɔw bɛ tali kɛ ka fasoden ɲumanya kanu don sifinnakaw na o de hukumu kɔnɔ baara min bilalen no sigi kan ko à l'école de la citoyenneté a tako fɔlɔ baaraw kuncɛlen tako filanan baaraw kundonna ministre Abdul Kasim Ibrahim Fomba ka fɔ la ni kɔni ye laɲini ye mun kɛra jamanakuntigi fɛ a baaraw kuncɛlen ministre min ɲɛsinen no farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka kow ma a hakilina ta di jateminɛ jamana ɲɛmɔgɔ a y'a fɔ cogo min na ale ka fɛn yɛrɛ sinsinlen don sifuw ma kosɛbɛ donc o kɔnɔna la a ka kan an ka se ka fɛn caman ɲɛfɔ sifuw ye o ye jamana yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ jamana mun kɔnɔ jamana in a bɛ cogo jumɛn mun de don an ka taabolow ye mun ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la communauté minnu b'a kɔnɔ olu communautéw bɛ bɔ min a bɛ fɔ ko danbe yɛrɛ ye mun ye u ka se k'olu bɛɛ dɔn o kuma ka f'u ye u ka taa yɔrɔ dɔw la ka taa olu yɔrɔw fɛnɛ la u k'u ɲɛ da olu kan minnu bɛ Mali yɛrɛ ka histoire kɔnɔna la bon o bɛɛ kɔfɛ n'i y'a jateminɛ jamana ɲɛmɔgɔw n'a tɔɲɔgɔn jamana tɔw Burkina ni Niger u ye sira dɔw ta sira in o ye walasa an ka se k'an ka souveraineté yɛrɛ sɔrɔ ka ɲɛ bon o sira in kɔnɔna la sifu yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye mun ye o kɔnɔna la donc o kan ka faamuya ministre min kɛlen don ka jamanakuntigi jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ kan n'o ye général Abdoulaye Maïga ye a fana ye hakililajigi kɛ kalanbulon kofɔlen in nafa kan jamana yɛrɛ fanba o ye o sifilakaw de donc ni sifilakaw a ka ca Ala fɛ n'olu ye cɛmancɛ fanga miirina ani Malikura miirina mun b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw la gouvernement yɛrɛ bilalen bɛ baara mun na n'olu y'o faamuya ka kan vraiment baara bɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bolo ka palais des pionniers suganti ka taa nin baara kofɔlen kundo ye a ma kɛ hakilina gansan ye n'i ye nin wɔɔrɔ kofɔlen ta k'a lajɛ ale bɛ maa minnu bisimila n'o ye pionnier ye olu ye maa ye minnu kɛlen n'u ka fasojɔ ani fasoden ɲuman baaraw bila sen kan kalanden minnu bɛna bɔ u fana kan k'o waleya kelen de kɛ walasa ka jamana kunnawolo i n'a fɔ jamanakuntigi a n'a ka maatɔ y'a laɲini cogo min na. An sera ka nin kunnafoniya ninnu ne fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma ka bɛn ni bi tɛnɛn don novembre kalo tile 4 ye ka bɛn ni ɲɛmayaso yɛrɛ ka yamariyaw ye aw ni ce aw hakilomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.